يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambe masara manifoka abarkada limi sonani ka biduya irana ka fuli ani tammi ko lase awkelina bela jilema amunu be no ka fo obidana ya takada ni jem kan ko folinka jem kan ni amba fama faso jokene doku min be nyanamaya neta tv re jabarani su sanfe ka fuli lase awkelina bela jilema malduna munu ni awsigoro benendo farafina bangunga katasi jem fanto bela jilema ni anka jamana ta kalaje ibaye ka fo bolmafen ni amse ka fo ale ka changa teme bolmafen re to bela jelenka oye moto ni abe ma chaman bulu ni ma chaman be ikanya na maya kenai o moto bilele banene do be no anya ye ka fo ni wati laban nuna o chara anka jamana kono kosobe no ye moto bawye kama jakulu sigira ka sika moto ba bolanu ko ufranyonka nabi foma club de motar du Mali. Club de motar du Mali re munja kulu dode asiri ko yemuni asigira wati jumena onka chamana kono mutuba bolla nunu ibaye kafo be fu wala me matrafa kosre don finimbe ula katase ngolo re tanala mani oyi kaski ko kuma dun challenge do onka chamana kono sisa mutuba bolla nunu fele munye kaski kola nunu be la jele na kenyi ngali katase wuli ka job babi na buluda kaski dona ni walma mutu bulla ban nufe ni wuli ka job kanka ke sibiri nata ani karnata anre ka jamana konnana o kama anyi wili bla a jekulu mawna ni o club de motar du Mali kasekana anuka barosigi ni abena bolini ni ngal damadoka jona ma flabe mbulu kerefe mina ni ngalu tenku ola hoye Abubakar Sankari ali jekulu ni amba foma club de motar du Mali o madu katase Mamadou Lamine Sissokoma katase Jibril Silama nunu bela jele mawe munumbe anfe kuma ke su konnana walma telenyata jabarani su konnana ani munumena barusigi ke na man fe folo mami be no o Jibril Silai katase Mamadou Lamine Sissokoma onu de be ampi wala sa ani lukase ka baro kun folo ke nyafe anya soro jem kan wati flana na lala ani matorena nya soro fene aywa ka fuli du uma folo ka fuli ke nyata tv refle bawla yani anga temene nyingali amba dam Jibril Sila la folo Jibril Sila assalamu alaikum so mako bidi dugono mako alhamdulillah aywa fuli ke ni wati na ka nyishi nyata tv refle bawbe la chilema no barkala merci beaucoup aywa o to kene na amita mo Lamine Sissoko fanfe fulike ni wati na kanyishi nyata tv refle boma ami fulise nyata tv fule baga bema Mali kono Mali kokan tabarkala ami malien fu malien jamana yoro igara Mali kono na igara Mali kokan anga fulibe belajele tabarkala aywa amba awre fu ani wili blawma ka sababu ke actualité bamin be sinkani o ye mutuba bulla kanka wilka jobani fere mun buluda walma kala maka bamin ke do frontière nata min kanka be sibiri ani dimashi rema o kama anyi awili kana anga masala ke o kisauka na yani anga to ni ngalu la folo ni ngali ka o ke jona club de motar du Mali mundude jom sika anya faina club de motar du Mali re jekulu jumedu club de motar du Mali jekulu moto bollaw ka jekulu do moto kanume munna ol farala nyoga ka ton sigi na fo tomma ko club de motar du Mali o club de motar to
tabarkala donc Mamadou Lamine Sissoko ni ne y'a faamuya jɛkulu de don minnu motoba bɛ maa minnu bolo walima maa minnu kɛra motoba yɛrɛ matarafali boli kɛbaa ye olu sera k'u fara ɲɔgɔn kan kulu min kɔnɔ a bɛ fɔ de ma club de motards du Mali ni jɛkulu in a kelen de don wa walima motoba boli jɛkuluba wɛrɛw fana bɛ an ka jamana kɔnɔna na walima Mali motoba bolila bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ wa. ok Mali motobolila caman b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la i n'a fɔ club ka ca cogo min club caman bɛ yen an tɛ club de motards du Mali ye. donc jɛkulu wɛrɛw fana bɛ yen motoba bolilaw b'u yɛrɛ sɔrɔ mun kɔnɔna na min tɛ club motards du Mali ye. ayiwa jɛkulu in a sigira sen kan waati jumɛn ani yɔrɔ jumɛn na Amara Djibril Sila. Club de motards du Mali avait depuis 2010 2012 pour que amasser ka ladɔnniya k'a kɛ sɛbɛlako ye an ye sɛbɛnw de ɲini a la sɛbɛn min ye récépissé yɛrɛ an y'o sɔrɔ février 2017 na san 2017 la jamana bi yamaruya sɛbɛn min di tɔn ma walima jɛkulu ma o de sɔrɔla o waati donc ka bɔ 2017 la ka na bila an bɛ 2022 min na san 5 bɔɲɔgɔnko ni club kofɔlen a y'a ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ ka se ka fɔ jamana yɛrɛ ka a lakodɔn a bɛ baara min na o b'a jira k'a fɔ nin baara in jamana bɛ aw kalama a ko la. Alhamdulillah a kɛra Bamakɔ yan a sigira sen ka Bamakɔ yan tabarikala. ayiwa ne bɛ taa Mamadou Lamine Sissoko yɔrɔ jɛkulu in maa joli b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ bi motoba bolilaw la o dadɔnnen don wa bari motoba in a bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min comme bi maa joli b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ. an ka jɛkulu kɔnɔna la mɔgɔ min b'a kɔnɔna la a bɛ se 100 personnes ma a bɛ se o ma. Alhamdulillah olu bɛɛ lajɛlen motobaw tigilamɔgɔw ye. a bɛɛ lajɛlen motoba tigilamɔgɔw ye. bɛɛ lajɛlen motoba tigilamɔgɔ ye mɔgɔ denmisɛnninw ma na i n'a fɔ mɔgɔkɔrɔbaw bɛ an cɛ la fana. parce que an bɛɛ ka laɲini ye kelen an ka kanu fana ye kelen moto de ka di an bɛɛ lajɛlen moto y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ famille kelen k'an sude fana k'an tin don ɲɔgɔn na. o b'a jira k'a fɔ motoba club de motards du Mali bi bi in na maa caman b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na minnu kɔni ye motoba bolibaw ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na cɛ b'o la wa muso b'o la wa denmisɛn maakɔrɔba jeunes ni cɛkɔrɔba dɔw b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ kɛ. cɛkɔrɔbaw b'a kɔnɔna la cɛkɔrɔbaw bɛ minnu bɛ se san 60 ma minnu bɛ tɛmɛ san 60 yɛrɛ kɔnɔna la mɔgɔw fana denmisɛnninw ma na minnu bɛ san 23 ka yɛlɛ. nka aw bɛɛ lajɛlen kelen don ka ɲɔgɔn minɛ ni jɛkulu in kɔnɔ. bɛɛ lajɛlen kelen don ka sababu kɛ moto belebeleba yɛrɛ kanu min b'aw la o kɛra sababu ye k'aw bɛɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni jɛkulu kɔfɔlen yɛrɛ kɔnɔna na. Alhamdulillah Mamadou Lamine Sissoko ka walawalali diyara n ye ne bɛna Djibril Sila yɔrɔ joona joona mun y'a to aw ye nin jɛkulu bila sen kan munna nin bilara sen kan. bon jɛkulu bilara sen kan min kama jamako de don ni jama farala ɲɔgɔn kan hakilimaw bɛ na hakilimaw nana o bɛ kɛ sababu ye jɛkulu bɛ sigi nana organisation bɛ na fɛn na fɛn ye ko an b'a lafiya bari donc jɛkulu yɛrɛ sigi k'u nana o de la mɔgɔw ye hakilimaw di denmisɛnninw b'a la o fana hakilina ɲumanw di jɛkulu sigila o de kan. Alhamdulillah monsieur Sila o b'a jira k'a fɔ i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ ka aw bɔ carin-carinya la walima aw kelen-kelen nana kɛ kɛrɛfɛ aw k'aw mɔ ɲɔgɔn ma o de kama jɛkulu sigira sen kan n'a bɛ f'o ma nanzarakan na club de motards du Mali. Alhamdulillah n'i ye jɛkulu in ta k'a lajɛ laɲini b'a la wa a ka laɲini ye mun ye jɛkulu in sigi kun o ɲɛfɔra mais laɲini jumɛn de b'a la. laɲini caman bɛ jɛkulu in kɔnɔna la a laɲini fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye kasiki matarafa ko b'a la an bɛ se ka yɔrɔ fana sɔrɔ cogo min an bɛ se ka an ka moto ɲɛnajɛ nin kɛ yɔrɔ min na o y'a laɲini dɔw ye. donc ni ne y'a faamuya siraba yɛrɛ
sariyaw ko o matarafa ka tila k'o ɲɛ yira aw dɔgɔnin n'aw denw na olu bɛ se ka kɛ matarafa fɛn cogo min na o ye club des motards du Mali ka laɲiniba dɔ ye i n'a fɔ kasiki donni ka kunkolo yɛrɛ matanga o kunnafoni bɛ se ka carin cogo min na o ye aw ka laɲiniba dɔ ye o fana kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ club des motards du Mali a bɛ Bamakɔ yan dɔrɔn de wa walima a bɛ Mali fan wɛrɛw fɛ yan a ko bɛ cogo di Jibril Sila. Bon, club des motards du Mali o sigilen don Bamakɔ bon i y'a fɔ cogo min na jɛkulu don mɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan bon dɔw ka baara bɛnnen don Sikaso ma dɔw ka baara bɛnnen don Segu ma dɔw ka baara bɛnnen don Kayi ma mais ni bɔlen ni sorties bɛ don na motoboli bɛ don na motoboli kanu de don dɔw bɔ mobili ta u bɛ na an fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ destination ye min ye an b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka passion kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ na n'a nana bɛɛ bɛ tila ka taa ka occupation na jɛkulu yɛrɛ sigilen don club des motards du Mali yɛrɛ tabarikala o b'a yira k'a fɔ maaw fana b'aw cɛla minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Segu ma dɔw b'aw cɛla minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Sikaso ma nka ni activité dɔ b'aw bolo aw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan de ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka aw kunda o yɔrɔ kɔfɔlen kan alhamdulilayi ayiwa nka Mamadu Lamini Sogo ne bɛ fɛ k'a dɔn ni ye motoba in ta k'a lajɛ a bɛ Mali la yan nɔ a bɛ ka caya sisan farafinna tilebi jamana tɔ walima farafinna yɛrɛ fɛnɛ an y'a ye kɔnɔwari jamana yɛrɛ kan a fɛnɛ bɛ ka caya ye ka taa se Senegal jamana ma o ni an kɛrɛfɛ jamana wɛrɛw an n'olu cɛmancɛw bɛ cogo di motoba bolila minnu bɛ yen nɔ an n'u bɛ ɲɔgɔn kibaruya kalama wa ani aw yɛrɛ tuma ni tuma aw yɛrɛ bɛ bɔ Mali la yan ka taa fo kɔnɔwari olu jamana ninnu kan wa. Ani jamana bɛɛ ka di alhamdulilayi an bɛɛ ka di tabarikala ani Marocains bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani Italiens bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani Français bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Ghanéens bɛ ten tɔ Ivoiriens bɛ ten même kɔsa in na yɛrɛ a bɛ dɔgɔkun Ivoiriens ka festival an ka mɔgɔ dɔw taara an représenter yen nɔ pour kulonkɛ bɛ se ka diya cogo min salon fana Burkina olu fana ye ɲɛnajɛ dɔ organiser yen nɔ n'u b'o wele ko 72 heures an ka mɔgɔw bɔra ka taa yen nɔ fana à chaque fois ni fɛn bɛ jamana min na an bɛ sɛbɛnniw kɛ ka ci ɲɔgɔn ma k'a fɔ bon nin wagati ni jamana ka nin ɲɛnajɛ bɛ yen ni an bɛ se ka taa participer an bɛ taa a participer i n'a fɔ n'an fana ta bɛ yen cogo min an bɛ papier ci u fana ma o fana bɛ na o bɛ na an ta yen participer. tabarikala o b'a yira k'a fɔ ka moto boli ka bɔ Bamakɔ yan fo Abidjan wa. ne yɛrɛ min filɛ nin ye kuma la ne ye moto boli ka bɔ yan fo Ghana. ka moto boli ka bɔ Bamakɔ fo Ghana. oui Bamakɔ fo Ghana. alhamdulilah an ka club la teri dɔ bɛ yen ale bɛ baara kɛ Ghana donc an y'a fɔ an bɛ taa fɛ an bɛ tile damadɔni kɛ yen nɔ an mɔgɔ 7 farala ɲɔgɔn kan ka taa Ghana. o kɔni bɛ kɛ kabako ye lajɛlikɛla walima lamɛnnikɛla caman bolo ka moto boli ka bɔ Mali la ka taa i yɛrɛ sɔrɔ fo Ghana jamana kan nka moto minnu don moto fangamaw don dɛ. oui moto fangamaw don moto fangaman don cogo o cogo adamaden i yɛrɛ min bɛ sigi moto kan e de bɛ se ka dɔ fara a fanga kan i n'a fɔ e bɛ se ka dɔ bɔ a fanga la cogo min siraba bolili fana sariyaw de b'a la donc i mana moto ta siraba kan cogo o cogo i k'a dɔn ni sira in kan man ka tɛmɛ kilomɛtiri 60 kan ni nka man ka tɛmɛ ni kilomɛtiri kan n'i y'o dɔn a ka ca Ala fɛ i bɛ kisi ka tanga ka bɔ fɛn caman na. alhamdulilayi motoboli dɔrɔn tɛ an bɛ formation caman fana kɛ an bɛ permis passew kɛ ani premier secours an bɛ olu bɛɛ kalanw dege Ala k'an kisi sira bolifɛnko de don ni i bɔra fɛn caman b'a kɔnɔna la donc fɛn caman bɛ yen an fana bɛ se ka an yɛrɛ lakana o ma cogo min an b'a lajɛ an bɛ se ka a fɛn kalan cogo min pour an bɛ se ka mɔgɔw fana dege a la cogo min an bɛ olu fana caman kɛ. alhamdulilayi ayiwa Jibril Sila moto belebeleba ninnu siran ye fɛn tɛ wa. an b'a ye cogo min na an b'a ye aw ja ka gɛlɛ a la ka yɛlɛn k'i sigi a sanfɛ ka duguni ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Burkina ka bɔ Bamakɔ ka taa Abidjan ka bɔ Bamakɔ ka taa i yɛrɛ sɔrɔ fo Ghana jamana kan moto la moto siran ye fɛn tɛ yan.
Mostranya fɛn kɔni tɛ motoba ye. Motoba fɛn fɛn bɛ ni n'a kanu don. Minnu b'an tɛmɛtɔla ye olu b'a kɛ fɛn suguya dɔ ye. I b'a fɔ jinɛ ko don. N'a fɔ ko n tɔɲɔgɔn y'a fɔ cogo min na. Ani bolimafɛn bɛɛ ye kelen. Dɔ fara kan, dɔ bɛ dɔ b'a kan. N'a ka to i yɛrɛ la dɔrɔn. Sira sariya ye min ye, i b'o dɔn. N'a fɔ ko an fana y'a fɔ cogo min na. Pese ko cogo u bɛ na ni sara jugu cɛ. O ye tiɲɛ, o ye tiɲɛ. N'i ma pese, i kan ka taa yɔrɔ min na i bɛ se. O ye tiɲɛ. Voilà, an bɛ moto boli n'o hakilina de ye. Alhamdulilayi. Ne bɛ taa Mamadu Lamini Sekɔrɔ a bɔra sisan ka i da don kɔrɔfɔ dɔ la o ye kanu ye. Baara in moto in a kɛlen don k'a kanu kosɛbɛ kosɛbɛ dɛ. O kanu bɛ jidi adamaden dusukun na cogo dɔ la fo a dɔ dɔ la yɛrɛ k'aw ka mɔgɔ caman bɛ yen o ye jɛ mobili yɛrɛ kɔ ka i ɲɛsin moto in ma et puis ni mɔgɔ min ye moto in yɛrɛ san sɔngɔ lajɛ ka jɛ mobili kɔ ka moto minɛ i bolo fila la mun bɛ na n'o ye o ye kanu ye wa o ye mun ye? Mun bɛ na n'o ye kanu de ye adamaden ni fɛn min diyara i ye min diyara i dusukun ye i b'a minɛ ka ɲɛ i b'a matarafa ka ɲɛ a kanu bɛ don i la ka taa fana i n'a fɔ yɛrɛ filɛ nin ye i ye arajo baara in na cogo min kanu de y'a to n'i ye arajo baara n'a diyara i ye tele baara fana n'a diyara i ye motokuba ko fana bɛ ten tɔ de motoba fɛn min don n'i na kanu de don n'i y'a kanu a ka ca Ala fɛ a bɛ nɔgɔya a bɛ fɛn caman fana nɔgɔya. Tabarikala. Ayiwa a bolili la i b'a ye k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na sa aw ka jɛkulu kɔnɔna na denmisɛnw b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔkɔrɔbaw b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ motoba in aw bɛ bilasiralikan di ɲɔgɔn ma wa a bolicogo ɲuman na bolicogo sabatico ɲuman na bari i bɛna ye k'a fɔ tuma dɔ la anw ka jamana fɛn tɛ an b'a ye nansara jamanaw kɔni kan a donfiniw bɛ yen a sirabaw bɛ yen nka anw ka jamana kɔnɔ sirakow ka gɛlɛn kisa caman bɛ anw taw sen na sumaya ladilikan b'aw ni ɲɔgɔn cɛ wa a bɛ bilasiralikan b'aw ni ɲɔgɔn cɛ wa? Bon an ka jɛkulu la ladilikan caman bɛ yen jɛkulu yɛrɛ donni yanni ka don jɛkulu la fɔlɔ lamɔya ni dɔ fɛn dɔ bɛ yen f'o dafalen ka k'i la i y'a kɛ mɔgɔ kɛnɛma an b'a fɔ cogo min na y'a komi i yɛrɛ y'a fɔ fini ko b'a la fo finiw ka k'i la finiw adaptelen don motoboli kama wasa udière junior moto ani taxi moto don fini a boli fini fana bɛ yen kan a boli finiw fana bɛ yen f'olu bɛɛ ka kɛ fini ka n'i donna ni t-shirt dɔ n'i y'o ta k'o don ka na k'a yɛlɛ moto kan o tɛ o tɛ motoba ko la hali a ganw ani ganw tɔw tɛ kelen a boli fɛn bɛɛ b'a dan ma olu fini ninnu donni ye min ye fini ninnu donni jumɛn b'a la? Olu bɛ kisi ko caman ma mɔgɔ ka ladeni tɛ siraban kasara ye mais n'olu finiw dafalen b'i la a ka ca Ala fɛ siraban kasara la foyi tɛ sɔrɔ cɛ la foyi tɛ sɔrɔ parce que i b'a sɔrɔ déjà bouson ninnu filɛ nin ye olu protection bɛ yen protection bɛ yen protection bɛ yen protection bɛ sen na bon n'i binna goudron kan i bɛ sin golo de bɛ ci yɔrɔ ye golo ɲuman i bɛ sin ka ban yɔrɔ yɔrɔ la ka se farikolo ma o b'a sɔrɔ awɔ bon ni golo sinna golo fɛn bɛna se protège dɔw fɛnɛ ma a ka ɲɔ a olu bɛɛ bɛ se ka sin fo ka se farikolo ma mɔgɔ wɛrɛ kelen tɛ accident siraban kasara ninnu fɛnw mais précaution bɛ yen olu ye finiw ye o ye la première des choses bon jɛkulu min don ɲɛmɔgɔw b'an na président Mara an b'a Ala fo ka barikada mɔgɔ ɲɛnama don alhamdulilayi a ka bɔ a bɛ ladilikan fɔ a bɛ sensibilisation kɛ alhamdulilayi kilométrage hakɛ dɔ bɛ yen an tɛ tɛmɛ o kan an bɛɛ lakunu k'a yira ko an bɔra ka fɛn dɔ de to so an bɛna taa ci la donc an ka hakili t'o la an kɛnɛma bɔra cogo min na an kɛnɛma ka sigi ka na denbaya ɲuman fɛnɛ sɔrɔ o ye tiɲɛ ok parce que mɔgɔ in bɛ bɔ hakili t'olu la mais ɲɛmɔgɔ ɲɛnamaw b'an na min b'a sɔn hakili la o b'a yira k'a fɔ aw ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ a jɔlen b'a jɔyɔrɔ la alhamdulilayi après ça a bɛ cadrage fɛnɛ kɛ ouverture bɛ kɛ ale bɛ kɛ ɲɛfɛ mɔgɔ tɛ tɛmɛ ale la nka ale b'a ka kilométrage hakɛ dɔn o fɛnɛ bɛ sɔrɔ kɔfɛ min bɛ fermeture kɛ an cadrelen don an ɲuman bɛ bɔ cogo min na Bamakɔ yan an ka plus petite destination o ye Sigi an ɲuman bɛ so yɔrɔ cogo min na before raison an bɛ bɔ ka taa dugu wɛrɛ la i n'a fɔ hali Mali kɔkan na an bɛ taa o yɔrɔ la avec
le respect du code de la route. Tabarkala. O b'a yira k'a fɔ Mamadu Lamini Seko kunfɛ ko tɛ aw ka nin baara in ye an b'aw ye motoba ninnu sanfɛ ja kunfɛ ko tɛ a bɛɛ labɛnnen don labɛnw de bɛ sabati yanni a dɔw yɛrɛ n'a waatiw cɛ. Motoba boli tɛ kunfɛ ko ye k'a fɔ moto san tɛ ka o fɛn tɛ an fɛn fɛn filɛ nin ye moto permis bɛ an bɛɛ bolo alhamdulillah motoba boli a sariyaw fana bɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ n tɔɲɔgɔnkɛ y'a fɔ cogo min Jibril sera équipement ko bɛ yen équipement ye jumɛn ye i bɛ moto boli casque filɛ nin ye i bɛ casque don o ye diyagoya ye adamaden ala k'an kisi i bɛ se ka bin i fa dɔ kari o bɛ se ka labɛn mais i ma deli k'a mɛn mɔgɔ dɔ binna ka kunkolo ci a ko tilala ka kunkolo kala ko kunkolo tilala ka labɛn ni casque b'i kun na a ka ca ala fɛ i mana bin cogo o cogo casque bɛ jɔyɔrɔba kɛ i ka adamadenya taabolo alhamdulillah an y'a mɛn k'a fɔ moto ninnu u sɔngɔ ka ca kosɛbɛ dɛ moto ninnu sɔngɔ ka ca dɛ marakakɛ Jibril Sila moto ninnu ko sɔngɔ ka ca dɛ u bɛ bɔ nanzaraw ka jamana ka kɛnɛ yan a kuraw bɛ na wa a bɛ walima dɔw kasi fana bɛ na an ka jamana kɔnɔ kuraw bɛ na dɔbɔliw bɛ na mɔgɔ ye se ye min ye o de kɛ alhamdulillah a kura se bɛ dɔ ye a ka kura san dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ a occasion se b'a ye dɔw se b'a ye dɔw bɛ san tabarakala alhamdulillah ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ se k'a fɔ aw nakunba ye waleya min ye o de ye lamagaba kan ka boloda sibiri nata ani kari nata an ka jamana kɔnɔ n'o ye samedi ni dimanche ye o activité in a bɛna boli mun kan a dabɔkun ye mun ye ni ala sɔnna ma an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la baro tako filanan an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye waatiw ka gɛlɛn sisan wa do farala fɛn bɛɛ sɔngɔ kan nafɛn sanbaga ni nasɔngɔ bɔbagaw bɛɛ bɛ jɔrɔ la baramuso y'o de dɔn ka do bɔ a ka sogo sɔngɔ la aw ye n'i tun t'a dɔn wa a fɔlen filɛ nin ye a mɛnna baramuso bɛ sogo kɛnɛ feere aw ma baramuso suguw kɔnɔ ka sogo koloman kilo di aw ma sefa wari 550 ni 80 buman o ye 640 ani 40 ye anguru sanbagaw koloman ni buman bɛɛ bɛ di aw ma sɔngɔ kelen na wa nɔgɔya kɔnɔ jɔn kelen de bɛ se ka nin kɛ aw ye bi ne baramuso tɛ aw ka nafɛn dilan usine mandi min tɛ bɔ aw jigikɔrɔ fiyewu fiyewu o la sa aw ka sogoko haju fɛn fɛn mana wuli bi a y'aw kunda baramuso suguw kan nɔgɔya butigi baramuso i ta i ka kow ye foli ani waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma mankutuw kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔkɛnɛ ye faso jɔkɛnɛ jɛmukan bɛ ka boli min ka bi o de ye motoba minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ walima motoba boliba minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ olu kɛlen bɛ ka tɔn bila sen kan n'a bɛ fɔ a jɛkulu ma club de motard du Mali an ye olu maaw de wele ka na walasa an yɛrɛ ka se ka barosigi kɛ u ka nin jɛkulu kofɔli yɛrɛ kan wa lamagaba walima wulikajɔba bolodalen don u fɛ sibiri nata ani kari nata anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna yan nɔ u bɛna u da don ni kun minnu ni ɲɛ na ka se ka walawalali kɛ an bɛ se ka fɔ ɲininkali yɛrɛ tun nana da o yɔrɔ de la Jibril Sila ka i da don a la ka ɲɛfɔli kɛ wulikajɔ min bolodalen don aw fɛ sibiri ni kari mun de bɛ i da don a la i k'a ɲɛfɔ an ɲɛna. Bon wulikajɔ minnu bolodalen don mɔgɔw fɛ sibiri ni kari an b'a fɔ de ko FMM5 Festival de Motard du Mali n y'a 5e édition ye a ɲɛnajɛ bɛ kɛ mun kama a ɲɛnajɛ bɛ kɛ de motard yɛrɛ ye mun ye mɔgɔw ka se k'o labɛn na hakilinakolo min bɛ mɔgɔw la motard kan ka yir'u la ko o tɛ donc ɲɛnajɛw bɛ kɛ welewele bɛ ka mɔgɔw wele ni mɔgɔ nana i bɛ motard yɛrɛ moteur n'u ka kunkanko yira u la motard ye min ye sarama kasaraw bɛ kɛ cogo jumɛn na ka mɔgɔw ka kisi mɔgɔw ka code de la route ni fɛnw maîtriser donc olu bɛ kɛ hokumu kɔnɔ an b'o ni ɲɛnajɛw de ɲagami ɲɔgɔn na parce que Mali la n'i ka pour que ka jama sɔrɔ f'i ka ɲɛnajɛ de kɛ à travers ɲɛnajɛ sisan an bɛ sensibilisation fɛnɛ de ye an senkɔrɔ de ye senkɔrɔ pour ka mɔgɔw fɛnɛ lafaamuya donc an ka o FMM a sigilen don o de kan tabarikala ayiwa an ka ɲina test yɛrɛ thème an ka ɲina thème la moto et le casque la moto et le casque ayiwa ni thème ɲɛnamaba ye et puis a taara ta wagati ni nin kuma nafa ka bon kosɛbɛ Mamadu Lamini na
ni dun ko folen bara flani min kan ka be kalo tilum ka an woroma min ye novembre kalo min en fla kono o tilum ban woro kata si atilum ban wulu fla ma samedi ni dimanche activité ibalma ke bora sa ka chama nya fala il fait ka faranga jumen ke ka fara leta ka activité in kan na jumen monsieur ga faranga kan ke ga faraga ñinan temu na fo on ton ce a fo chogomi ama al temta la moto et les dangers de la circulation moto ani moto se ga kololom na se mo mas siraba bol konuna festival yere anke ko jumay festival ke ko ni am mo la kishi kam mo on ton ga fo chogomi mogo caman moto bolilage mogo langulu moto bolilage drogu talaye moto bolilage zuini amina ira moto bolilage mishi club de moteur du Mali yɛrɛ kɔnɔna la mɔgɔw bɛ yen chef d'entreprise bɛ yen entrepreneur bɛ yen minnu bɛ yen nɔ commerçant bɛ yen a caman b'an na docteur bɛ yen nɔ nin caman de b'an na yen. an b'a ye bari mɔgɔ dɔw tuma dɔ la u bɛ ɲɛ sugu dɔw jɔ motoba bolilaw la n'u ye motoba bolilaw ye bari an b'a ja mun ye lamɛnni jamana kan i b'a ye mɔgɔ minnu don souvent u bɛ ɲɛ cogo dɔw la bisigi yɛrɛ bɛ ta an fɛ k'a fɔ ninnu kɔni est-ce que dɔrɔgutalaw tɛ wa mɔgɔ sugu jumɛn don siranɲɛ mɔgɔw tɛ wa an bɛ fɛ k'a fɔ ko an Mali ta t'o ye wa. non Mali ta t'o Mali ta ni o cɛ ka jan ne misaliya di ma an tatɔ Ghana yɛrɛ an ye tile damadɔ kɛ Abidjan an ye moto jɔ an bɛ taxi kɔnɔna la an bɛ ka taa an teri dɔ fɛ yen Abidjan moto bolila dɔ nana ka tɛmɛ taxi man y'a essayer k'a bɛ a foncer ka d'a kan an y'o karisa n ko kana to ka nin kɛ mototigi bɛ ka tɛmɛ a to yen a ka tɛmɛ a ko an ma nɔ moto bolilaw tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye donc a y'a ka kuma bɛɛ fɔ ka tila wagati min an ko a ma ko moto bolilaw tɛ mɔgɔ taximani de ka kuma kɛra man Abidjan kuma kɛra an ko non moto bolilaw ye mɔgɔ ɲɛnama ye ni ɲɛ bɛ an minnu na o taxi kɔnɔ anw ye moto boli ka bɔ Mali la ka na Abidjan n ko an bɛna tila ka bɔ Abidjan tuguni an bɛ moto boli ka taa Ghana n ko donc aw kana n'a fɔ moto bolila tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye i tɛ se ka mɔgɔ dɔ ye k'an tigi bɛ moto boli la e t'a dɔn a tigi t'e dɔn ka girin k'a tigi bisigi ko ni mɔgɔ fasugu don ka sɔrɔ o tɛ. donc ne y'a faamuya motoba bolila fɛn fɛn bɛ aw ka nin jɛkulu kɔnɔna na a bɛɛ bɛ baara la a bɛɛ bɛ chef d'entreprise ni jɔyɔrɔbatigi bɛɛ bɛ baara la a bɛɛ bɛ baara la. jɔyɔrɔba b'u la. tabarikala ayiwa Jibril Sila an y'a ye sibiri ni dimanche don nka baara ninnu bɛna daminɛ heure jumɛn ka ban heure jumɛn a bɛna daminɛ activité jumɛn ni activité minnu bɛna k'a kɔnɔ i bɛ se k'i da don o la tile fila baara in na. ok bon samedi n bɛna programme di mɔgɔw ma samedi cérémonie bɛ daminɛ 9h samedi sɔgɔmada fɛ yɔrɔ jumɛn na 9h Palais des Sports là. Cérémonie AC 2000 là. Voilà. Cérémonie de ministre des Sports. Ministre des Sports et le ministre des Transports. Le ouverture. On essaie d'attendre 11h. Visiter stand de quai. Autorité de visiter stand à le sponsor. Minimum de voilà. Visiter stand. Cérémonie quoi. On retrouve la FIA. Donc, nous transférons à notre permission parce que à ce moment on a mis deux minutes. Sur deux minutes, motoba au cabinet, c'est le motoba. Donc, moto deux minutes, deux minutes, c'est la vie. Nous avons fait un chemin de quai. Permission au retour. On a 14h. À mon âge, à 14h, on était déjeuner. Dumuni bɛ waati o b'a sɔrɔ kɔngɔ sɛbɛnna étranger nalen don bɛɛ kɔngɔ sɛbɛnna quoi donc n'o dumuni bɔra la 15h an bɛ jeu daminɛ concours bɛ kɛ moto bɛ hokumu na an bɛ se ka moto diya yira mɔgɔw la mɔgɔ min ka moto ka teli moto bɛɛ o bɛ yira o bɛ kana prime ta mɔgɔ min ka moto ka suma ni moto bɛɛ mɔgɔ min ka moto fɛrɛ mankan bolo ni moto bɛɛ maintenant jateminɛ bɛ kɛ o bɛɛ la o ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ kun ye ka moto n'a kɔnɔna ko fana bɛɛ yira mɔgɔ la o bɛɛ kɛ kun y'o ye
maintenant n'o kɛra 16 heures démonstration démonstration o ye min ye n'a fɔ k'an b'a fɔ cogo min na moto min t'a la minnu bɛ seko ni dɔnko ye min ye k'o ye moto la k'a jira n'o yira donc olu ye professionnel ye c'est pas permis à tout le monde k'o kɛ n'a fɔ bɛɛ t'o kɛta ye non bɛɛ t'o kɛta ye minnu b'o kɛ olu ye professionnel ye parce que kana u b'a fɔ zana b'a fɔ cogo min na kana kolo olu da k'a fɔ k'a ka maga olu ka taa ɲɛɲini fɔlɔ yanni ka k'a kɛ moto la panni moto la a kɛbagaw de bɛ yen n'i girinna ka bila a la a bɛ kasara jugu ye maintenant a kɛbagaw bɛ yen minnu ye ka baara yɛrɛ y'a ye olu fana na u seko n'u dɔnko yira donc ɲɛfɔli ni fɛn bɛ kɛ o caman na pour que mɔgɔw kana to ka fɔ k'u b'a kɛ i yɛrɛ ma quoi parce que olu bɛ kɛ gazema kalan o bɛ kɛ conseil digibaw ye a sɛni ka yɔrɔ la maintenant 19 heures o b'an b'o bila 19 heures bɛ kɛ fɛn de démonstration ye donc mɔgɔw bɛ labila o la fo 21 heures an kɛlen ka concert ba organiser a bɛɛ ye fu ye an bɛɛ ye fu ye concert ba organiser donc o bɛ labila su bɛ kɛ ɲɛnajɛ o bɛ kɛ festival yɛrɛ okumu kɔnɔna na voilà bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ palais de sport la an bɛ dɛmɛ ACI kɔnɔna na o bɛɛ bɛ kɛ samedi dimanche baaraw a bɛɛ rentrée gratuit wa dimanche baaraw bɛ kun cɛ voilà o baaraw bɛ kun cɛ dimanche maintenant dimanche programme fɛnɛ bɛ dimanche la i n'a fɔ n bɛna fɔ a ye cogo min na dimanche programme o bɛ daminɛ midi parce que concert bɔlen don concert bannen kɔfɛ mɔgɔw t'o da k'u lafiya dimanche o bɛ daminɛ midi o ye rassemblement de tous les motards motoba kanubaga bɛɛ motoba bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo ko motoba ka di ye u bɛɛ wele don dimanche fɛnɛ palais de sport la bon n'olu welelen don sisan 13h30 o bɛ kɛ débat ye caravane belebeleba bɛ kɛ avec l'escorte des motards de la gendarmerie et de la police an bɛ Bamako axe baw an b'olu ɲini ka mɔgɔw la sensibiliser i y'a faamu o bɛ bɔ palais de sport fɛngɛ dɔ la itinéraire kan ka choisir an ka numéro fɛ avec l'appui de l'escorte de la police et de la gendarmerie donc an bɛ Bamako ɲini an n'an ka invité fɛnɛ bɛ kɛ parce que olu caman wulila Sénégalais wulila la Guinéens bɛ sira la ka na Ivoiriens bɛ sira la ka na Ghanéens bɛ sira la ka na Burkinabé bɛ sira la ka na an n'olu de bɛ jɛ ka sensibilisation kɛ ka Bamako bɛɛ ɲini n'an ka motobaw ani Mali motoba tigi bɛɛ a kanu bɛ fɛn fɛn la ko motoba ka di ye olu bɛɛ bɛ ɲini parce que motoba kanubaga o ye mɔgɔ dusu jɛlen ye motoba kanubaga o ye motoba kanubaga yɛrɛ ye an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ motoba yɛrɛ an ta kɔrɔ ye alhamdulilayi ayiwa o b'a yira k'a fɔ wele bilalen don Bamakɔ cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de sport la kalo tile 20 n'o ye novembre kalo min n'an filɛ la a tile 26 ka taa a tile 27 la n'o ye sibiri nata ani kari nata samedi dimanche palais de sport la an bɛɛ ACI la ne bɛ taa joona sira fu donc nin bɛɛ lajɛlen na don sara ye fu fara kɛ ti ɲɛ da kɛ ka foro ta ɲɛ da kan ɲininkali min bɛ motoba ko la i ka ɲininkali kɛ pour que i ka faamuyali kɛ la yanni i ka motobatigi bisigi ɲininkali min bɛ taa kɛ stand fɛnɛ bɛ yen motoba feerew bɛ kɛ yen fɛn caman fɛnɛ wɛrɛ bɛ kɛ yen i n'a fɔ sponsor fɛnɛ ka stand bɛ kɛ ka mɔgɔw ladamu dɔnniya u ka produit la produit min ka ɲi motoba ni motodeli ni fɛn bɛɛ ma a bɛɛ bɛ kɛ alhamdulilayi ne balimakɛ ka kuma sɔn ka min fara kan Mamadou Lamine Sow dimanche ta min fɔ ni Bamako bɛ na munumunu motobolilaw fɛ n bɛna u kan ka tɛmɛ sira min fɛ a bɛ daminɛ palais de sport la fɔlɔ palais de sport bɛ fara ɲɔgɔn kan ACI 2009 bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan palais de sport la ka sira ta yen nɔ donc n'an bɔra palais de sport la an bɛ taa boulevard de l'indépendance n'an bɔra boulevard la an bɛna échangeur Babemba la ka bɔ échangeur Babemba la ka na lycée Liberté la ka bɔ yen nɔ ka na ESICA la ka tila ka Kulukoro sira minɛ
kana tɛmɛ ni 3e point donc bon 3e point la kana viaduc la sisan nɔ kana Tour d'Afrique la ale ni avenue de Loya ka tɛmɛ ni Badalabugu ye ka taa ni aéroport sira ye ka tila ka bɔ aéroport sira la sisan ka na ni CCB ka bɔ CCB fana la ka na boulevard de l'Indépendance la ka sɔrɔ ka segin ka na palais de sport kɔnɔna la n balimakɛ ye min fɔ fana m'a ka kuma n bɛ dɔ fara a kan festival a dabɔlen don bɛɛ de kama bɛɛ de welelen don Maliko dɔrɔn tɛ jamana bɛɛ de don jamana caman bɛ ka bɔ u ka jamana la ka na fara an kan an ka kulonkɛ bɛ se ka diya an bolo cogo min an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛ an balima tenitigilakaw ye u b'an dɛmɛ baara in kɔnɔna la kosɛbɛ ani an ka sponsor olu fana bɛ an dɛmɛ an ka kulonkɛ bɛ se ka diya an bolo cogo min alhamdulillah donc o b'a yira k'a fɔ dunan fɛn fɛn bɛ ka bɔ jamana wɛrɛ kan ka na Mali kɔnɔ ni festival ba in na k'u bɛɛ lajɛlen bisimila ayiwa o b'a to an bɛ ɲininkali kɛ joona joona an da bɛ ka to kuma dɔ la baara min dalen filɛ nin an ɲɛkɔrɔ a bɛ f'a ma ko casque n'u bɛ olu yɛrɛ matanga sariya dɔ taara an ka jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛmancɛla fanga maa ɲɛmaaw fɛ n'o ye ministre de transport Dabenelakaw furumuso Madina Sisoko min bɛ tali kɛ casque la k'a fɔ ko a ka matarafa malidenw bɛɛ fɛ a kuma cayara an ka jamana kɔnɔ dɔw ko casque man kan ka don dɔw b'a don mateli ye sɛgɛn bɛɛ gɛlɛya bɛɛ casque ko la aw fɛlɛ ye mun ye bon casque ko la o y'an ka kɛlɛ depuis bi tɛ casque ko o y'an ka kɛlɛ depuis bi tɛ an ANASER ye ko caman kɛ nin ko la donc aw si tɛ ka moto boli ni casque tɛ non bɛɛ i tɛ sigi yɛrɛ ka moto kan an ka groupe la i tɛ sigi i ka moto yɛrɛ kan ni casque t'i kunkolo la parce que an yɛrɛ kɛlen na groupe yɛrɛ la sanction dɔw bɛ yen a kɛ kun ye casque a ka matarafa i n'a fɔ ko exemple filɛ nin ye hali ne ka taa bɛ n balimakɛ sisan a fɛ yen ne ka n ka mobili jɔ a da la dɔrɔn ne k'a ye a sigilen bɛ ka moto kan a kana wuli a k'a kunkolo la jɔ a ka bulon da la casque t'a kunkolo la ne k'a foro ta dɔrɔn ne k'a ci président ma o y'a ɲangatile o ye dimanche ɲagi bɛ bila ɲagali o ɲagi ka di dɛ o ye saga kelen dibilen an bɛ t'o dun alhamdulilayi ni mɔgɔ lamini sigi yɛrɛ bɔra san ne b'a foto ta dɔrɔn k'a ci o casque donc casque ko ye aw fɛla ye kabini bi ma se o y'an ka kɛlɛ ye parce que mɔgɔ lamini so tun y'a fɔ mɔgɔ farikolo a fɛn bɛɛ bɛ dilan lakiri bɛ k'a fan bɛɛ la mais kunkolo i kunnajalen o ye traumatisme crânien ye a bɛ don i la o ye kunnajalen n'i ye choc sɔrɔ kunkolo la bon an taara den bɛɛ na o ka jugu n'o ye o ka jugu ala k'an kisi parce que ko na Mamadu Lamini Seko e fɛla ye mun y'a la casque nafa tɛ fɔ ka ban ne bɛ casque nafa fɔ i tɛ se k'a fɔ ka ban ne yɛrɛ min filɛ nin ne ye misaliya ta n kɔrɔkɛ kɔrɔba kan a ye moto san a ye casque san a ko a bɛ bɔ a fɛ yen nɔ ka taa sugu kɔnɔ ka taa moto minɛn dɔw san a taatɔ dɔ ye fili a ɲɛsira la a bɔra ka bin moto la a ka casque camancɛ de cira casque camancɛ cira ni casque dun t'a kunna a bɛ na kɛ min ye casque a bɛ fɛn fɛn n'an balimaw aw bɛɛ welelen don casque an ka casque kɛ i n'a fɔ an don fini an b'an ka don fini don cogo min an ka casque fana matarafa ten k'a fɔ ni maji ye n bɛna yɛlɛ moto sanfɛ i man ka casque don casque t'o fɛn ye casque donkun ye min ye i b'i yɛrɛ lakana i b'i yɛrɛ somɔgɔw lakana parce que ni i bɛ moto boli la sisan ni casque b'i kunna kasara ma nin sɔrɔ cogo o cogo a ka ca ala fɛ kunkolo yanfan o bɛ kisi mais ni casque t'i kunna ala k'an kisi don donc an bɛ bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka casque an k'a kɛ an tagama ɲɔgɔn yɛrɛ ye an b'a jigiya k'a fɔ malidenw na ni weleli ma ka lamɛn bari an y'a jira k'a fɔ bolimafɛn min ka ca an fɛ jamana kɔnɔ bi ni an bɛ se k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ ka ca o ye moto ye an ka jamana togodaw la wula kɔnɔnaw na ka na se dugubaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma moto bɛ maaw bolo o kama laɲini ye min ye casque a ka don walasa kunkolo bɛ se ka kisi ka kunkolo yɛrɛ tanga cogo min na ayiwa an y'a ye k'a fɔ Jibril Sila a ka wulikajɔw la fɛnɛ aw bɛ ɲini kɛ ka bɔn kɛ ka tilali kɛ aw b'aw bolo fila fa k'a to ne yɛrɛ y'o dɔn seereya ye
dɔ siri ne ye wulikajɔ kɛ aw nɔfɛ ka taa Mankala yatimedenw ka yɔrɔ dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma orphelinat aw taara ka taa bolo fila fa k'a to ka di yɔrɔ ma aw bɛ nin ɲɔgɔnnaw kɛ ka caya mun b'aw bila o hakilina ninnu na. bon jɛkulu yɛrɛ n'a fɔra ko jɛkulu mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan hakilina ɲuman de bɛ na o ni hakilina ɲuman nana hakilina ɲuman fɔlɔ o ye dɛmɛ o ye dɛmɛ bon an bɛ dɛmɛ kɛ yɔrɔ min na a bɛ jate minɛ fɛlɛw de olu mɔgɔw bɛ dɛmɛ na kosɛbɛ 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 mɔgɔw tɛ dɛmɛ kɛ ko parce que a bɛ baara min na la mais i b'i yɛrɛ de jɛ a b'i yɛrɛ de jɛ fɛn dɔ la a fɛn a bɛ nafaba de ɲɛ motard yɛrɛ un vrai motard c'est l'entrée mɔgɔ min ɲɔgɔn dɛmɛ mɔgɔ min kɔnɔ dusukun jɛlen don mɔgɔ kɔnɔ jɛlen voilà motard yɛrɛ dɛmɛ dɛmɛ fɛn a suguya ka ca suguya ma kɛ togo togo a bɛɛ kan ka yɛrɛ dalajɛ motard yɛrɛ la donc a b'o wulikajɔ in a b'a kɛ dugu caman a y'a kɛ dugu caman na ka tɛmɛ an y'a kɛ dugu caman na ka tɛmɛ et a kɛra profond ani sponsoriw olu sababu fɛnɛ caman b'a la bɔ abarikala ayiwa donation ko in na i bɛ se ka dɔ fara a ko ka Mamadu Lamini na n bɛ se ka caman fara a kan i n'a fɔ n balima y'a fɔ cogo min an bɛ kalo o kalo an bɛ musaka dɔ fara ɲɔgɔn kan club membre bɛɛ b'o fara ɲɔgɔn kan donc n'a sera wari hakɛ dɔ ma an b'a lajɛ an bɛ se ka minnu dɛmɛ ni a wari ye an bɛ an bolo fara ɲɔgɔn kan an bɛ se an dɛmɛbagaw fana bɛ yen an bɛ s'u fana ma n'u fana se kɛra min ye o bɛ an dɛmɛ o la an ye ambulance san ka di orphelinat dɔw ma an ye CSCOM dɔ fana équipé matériel la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min an ni i yɛrɛ taara Marikala an ye dɔn caman kɛ yen nɔ fana an taara ekɔliso dɔw fana la an se kɛra minnu ye ekɔliden minɛnw b'o la bigi b'o la kɛyɔn b'o la ardoisiw b'o la saki b'o la fini b'o la an kɔni y'a wagati o wagati n'an se kɛra min ye n'an ye dɔ sɔrɔ an b'a fara ɲɔgɔn kan an b'a lajɛ mɔgɔ min dɛmɛ ka kan an bɛ taa dɛmɛ don a tigi ye bon quartier dɔ yɛrɛ bɛ yen jiko gɛlɛya kun b'olu ma kosɛbɛ jiko gɛlɛya kun b'u ma kosɛbɛ an y'o yɔrɔ jate minɛ an ye fourage kelen équipé k'a ɲɛ olu la pour que jiko o bɛ se ka nɔgɔya olu fana ma a bɛ ka o waleya ɲuman min kɛ halisa Ala k'o baaraw jidi aw ma ɲininkali laban na an bɛ se ka na mun bolodalen don club de motard du Mali bolo don n'a nataw la an ka jamana kɔnɔna na. se ka fɔ ka ban se ka fɔ ka ban an ka kɛlɛ yɛrɛ o ye maliyɛn bɛɛ ka casque matarafa moto b'a bolila ma bɔ moto b'a bolila la moto fitinin fara moto b'a la a man di mɔgɔ si ka jeli bɔ ne yɔrɔ kan ani code de la route an k'a respecté siraban ka sariya matarafali o ka tɔgɔtɔ maliyɛn bɛɛ fɛ o de y'aw ka laɲini donna t'a la mɔgɔw ka moto boli u hakili to u yɛrɛ la presque kojuguba ninnu o la dabila aw tɛ fɛ moto kasara yɛrɛ ka donna nata la o yɛrɛ de y'an ka kɛlɛ yɛrɛ motoba kasara o de ka dɔgɔya Mali la a n'a bɛ se ka ban yɛrɛ o ka ban Mamadu Lamini Seko dakuruɲa fila n balima y'a fɔ cogo min ko a tɛ tɛmɛ o kan bɛɛ ka laɲini ye kelen de fɔlɔ i y'a mɛn i bɛ moto boli i k'i jilaja casque ka k'i bolo i ka siraban sariya i k'a ɲini i k'a dɔn motoba permis i k'o fana ɲini i k'o bila i bolokɔrɔ an b'a tigiya ka fɔ faamuyaliw caman sɔrɔla jɛmukan in na Mamadu Lamini Seko e tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka taa se Jibril Sila ma aw de kɛra club de motard du Mali ka maa welelen an balimakɛ de ye kɛnɛ kɔnɔna na Abubakar Sangare ale fana ye club de motard du Mali maa ye an bɛ se k'ale wele ka na ka na i jɔ kɛrɛda fɛ walasa photo de famille dɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka taa an bɛɛ lajɛlen ayiwa Mamadu Lamini Seko foli ni kumakan laban dakuruɲa kelen dɔrɔn i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ yanni an ka kɔrɔfɔ laban dun Jibril Sila ma foli min an bɛ ɲɛta TV a cɛ n'a muso Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maliyɛn ni jamana yɔrɔ yɔrɔ an ka dunan minnu fana bɛ ka b'u ka so ka n'u ka so Mali la yan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen an dɛmɛbagaw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ minisiriw ye an ka foli bɛ palais de sport mɔgɔw ye an ka foli bɛ
an balima bɛɛ lajɛlen bɛɛ welelen don festival des motards du Mali na 5e édition a donsara fufu de don dɔrɔmɛ bɔ t'a la dɔrɔmɛ fila bɔ t'a la bɛɛ lajɛlen welelen don alhamdulillah ala ka an si jɔ ka sibiri ani kari nata amina jibiri sera kan laban yanni ani ka sigi wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛnbakɛ a bɛɛ fɔ an foli bɛ ɲɛta TV fɔlɔ tabarikala lajɛbaga fɛn fɛn bɛ Jabaranin kɔfɛ an ka foli b'a bɛɛ ye tabarikala Mali motard bɛɛ motard ma bɔ motard la an ka foli b'a bɛɛ ye jamana kɔkan o jamana ɲɛkan o an ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ ye tabarikala ayiwa an bɛ aw yɛrɛ fo Mamadu Lamini Sisoko e ye membre ye club des motards du Mali la ka foli lase Jibrila Sila fɛnɛ ma min ye club des motards du Mali ma bɛɛ fɛnɛ ka taa se an yɛrɛ balimakɛ ma Abubakar Sankare aw de bɛ yan nɔ bi jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ la ka se ka na walawalali kɛ min ye festival ba min bolodalen don weekend natɔla la an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la samedi ani dimanche kalo tile 26 ka taa se kalo tile 27 ma an b'a jigiya ka fɔ malidenw n'a sɛbɛkɔrɔbɔ ka caya bari an mototigiw de ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ an ka sɛbɛkɔrɔbɔ ka caya ka taa nin kɛnɛ kofɔlen kan ka taa nin don fila in ka a ɲɛnamaya an bɛ a fɔ ko donnaw fɛnɛ k'u bɛɛ lajɛlen ka bisimila an ka jamana kɔnɔ sponsor minnu fana b'aw la k'u bɛɛ lajɛlen fo ka palais de sport baarakɛlaw k'u fana bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ waleɲuman dɔn hali bi an bɛ dugawu kɛ kisi ni tangali ala k'o sabati mototigi bɛɛ lajɛlen ka kɛ kasiki matarafaliba ye ka siraba ka sariyaw k'o bonya an ka jamana kɔnɔna na ala ka malidenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen don ka aw fo ka waleɲuman dɔn nin bɛ kɛ sababu ye ka dansigi aw ka bi jɛmukan na jɛmukan min ni masalaw fanba bolila maa minnu ma welelen an bolo ni o ye club des motards du Mali ye masala bolila festival ba min bolodalen don sibiri nata ani kari nata an b'a jigiya ka fɔ jamana sɛbɛkɔrɔbɔ ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan la ni o ye faso jɔ kɛnɛ يمام ويلي الهوى يمام ويلي يمام ويلي الهوى يمام ويلي بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية